Mbalima Anakma, très très urgent et très très bonne nouvelle. Bonne nouvelle, follow baby malien. Ameno Iraola et surprise badi, ambe bidati fofolo. Billet samedi 21 janvier 2023. Bonne nouvelle, follow no. Mali marama fen kura de soro malien. A fait ko GSP 55. Irisuka armand do do asimien de sanga di malima malien ni misek ni armand kura de malien musa. Armand capacité mouille mettre là au fond on yana abseka ke point abseka ke missile bala en même temps abseka ke bateau fana yi abi ji tegani mo yi awa terruso ka ko bana o e bonne nouvelle floyi bonne nouvelle flana mouille malien mali surasu ni burkina surasu be ka jahanama tasuma de siki terruso kun o e bonne nouvelle flana bonne nouvelle sabana juma malien anye avion kro mun soro alhamdulillah ay président Assimi fo nyo de fo ngena malien. Bravo au président Assimi. Alani Assimi sababu yala malien anya avion kura mun soro u tara u ye bombardement kɛ u ye terroriste baden de faga malien u photo bi ametla ko iraula sa bonne nouvelle samana fana mi ko président Assimi ye milliard woro CFA milliard woro ko di muso furuyatɔw ma munu cɛw sara gɛrɛgɛ woro la président Assimi o de ta ko duma milliard woro CFA milliard woro san kelen usine mugan malien san kelen avion biduru ni kɔ san kelen radar caman ba de san kelen dɔgɔtɔrɔsow jɔra san kelen foragew jɔra bravo au président Assimi malien an ka Assimi dɛmɛ ni yɔrɔ mun man ɲi kɛnɛ an b'o fɔ dɛ mais tiɲɛ na pour le moment ɲɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ ka ɲi donc an b'a ɲini malien bɛɛ fɛ bɛɛ ka Assimi dɛmɛ an bɛna an ye radar mun yira aw la an ye radar kura mun sɔrɔ an ye nouvelle duman dɔ fana sɔrɔ tuguni dɛ malien nouvelle duman ba dɔ bɛ yen nɔ o ye nouvelle jumɛn ye k'a fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ayiwa ko sanu baden de découverte kɛra Tawudeni a yɔrɔ sɛbɛnni fila an bɛ n'o kalan an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ malien ala bɛ ka hɛrɛ de kɛ Mali ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malien den bɛɛ lajɛlen an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala de bɛ ka hɛrɛ kɛ Mali ye n bɛna bɔ ka yira aw la an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko sanu denkɛ caman de taara ye Mali nɔrɔ la o ni Kayi sanu tɛ kelen ye dɛ malien n bɛna bɔ ka yira aw la mais hali bi an k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye an ka mɔgɔ minnu bɛ fanga la k'u kɔnɔ jɛya jamana kɔnɔdenw ye jamanadenw fana k'u kɔnɔ jɛya fanga fana ye jamana bɛ jɔ ni kɔnɔnajɛya de an b'a dɔn président Assimi b'o sira kan donc malien n bɛna fɛn min bɔ ka yira aw la an ka sɔrɔsiw u ye mɔgɔ 60 ni kɔ de minɛ radar kura min nana Assimi radar kura min san ka di armée malienne ma manamana ko tɛ kɛ Mali la bilen dɛ malien Mopti fanfɛyɔrɔ la mɔgɔ 60 ni kɔ de minɛna minnu kun bɛ n'an ka avion wulila minnu bɛ terroriste wele ka information d'u ma Mali avion bɛ ka taga u bɛ ka mun de kɛ mɔgɔ minnu kun b'o information di o mɔgɔ 60 ni kɔ de minɛna alhamdulilayi malien an y'o de fɔ an na ko n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ dugawu don président Assimi ye ala ka baara in fanga d'a ma donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ka armée bombardement min kɛ an ɲɛ tɛ an ka avion kura ninnu na an ɲɛ tɛ u bɛ ka avion kura in bɛ ka misili fili cogo min na terroriste y'u kunna bɔ dɔrɔn an ka avion bɛ essai dɔrɔn na dɔrɔn a taara ka taa jahanama tasuma sigi terroriste kun que Dieu bénisse la transition malienne malien o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna don an ye président Assimi ye GSP 55 donc n bɛna fɛn bɔ ka yira aw la an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ fɛn yɛrɛ capacité ye jumɛn de ye n bɛna yira malien den bɛɛ lajɛlen na donc aw k'a faamuya k'a fɔ nin ye fɛn kura dɔ de y'an bolo sisan nɔ malien an kan ka Assimi fo nin ye hɛrɛba dɔ de ka ɲɛsin Mali ma bi donc fɛn in tɔgɔ de ye ko GSP n bɛna kalan aw na an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ malien an bɛ président Assimi fo an ye maramafɛn kura dɔ sɔrɔ malien a photo filɛ nin voilà an ɲɛ bɛ nin fɛn in na a bɛ fɔ nin de ma ko GSP 55 GSP 55 mobili don mobili amplifié de don donc n bɛna kalan français la n bɛ tila k'a fɔ bamanankan na ko le GSP est un véhicule amphibie chémier russe est un véhicule russe chémier an yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛn in na dɛ voilà capable de transporter des véhicules sur son toit et de les transporter sur l'eau de la manière d'un bateau ou d'un ferry bateau. On peut l'utiliser comme pont ou comme
ou comme bateau aussi. Donc, absaka poignet, absaka bateau yi, abe fond ni fin de ma misili bala, malien bela jelenga ni fin na jede, ni fin président Assimi Nde sangadi Mali armée ma bi. Ni fin quand de malien, abela jele ayi, armée ma mundum, terroristes ka ko de bana peu, ambe sika ka malien, amba yoro explication ni malien ka famia. Ni armand kura do de mu ɲɔgɔn tɛ Afrique jamana si bolo Afrique de l'Ouest la aw ɲɛ b'a la nin fɛn in missile de don en même temps a bɛ se ka kɛ pɔn ye ji sanfɛ mobile bɛ se ka yɛlɛ a sanfɛ a y'a lajɛ dɛ nin fɛn in de tɔgɔ ko GSP 55 GSP 55 est un véhicule amphibie chimie russe capable de transporter des véhicules sur son toit et de les transporter sur l'eau et de manière d'un bateau ou d'un ferry. On peut l'utiliser comme pont ou comme véhicule potentiel. On a besoin en déployer plusieurs en série. Donc, Abela Djele Niabe de photo ina, ni moli ni missile de abseka ke mobili abseka ke bateau avec boliji sans fait avec boli abseka char combat fana barake. Donc, mobili mundo malien ni mena nan deme ka terroristes kele kosobe anya la ni ni jigira jila ibise ka da ka ke ponye anga mobili bise ka bula sanfɛ ka ba tigɛ ka taga ba fando ina kuma bela jele nya ba photo la coga mina ibise ka ke ponye ina fa ibise ka ke bayi ka ba tigɛ ka ta ba fando ina président Assimi ne bɔra kanita ka di armée malienne mabi ambe président Assimi fo malien véhicule mundo abise ka bara caman kɛ missile bala radaru bala a baara taabolo ka ɲi awa tɛ jugu di awa ne terroristes ka ko de bannen pewu malien on va dire bravo au président Assimi a bɛ fondement ko GSP 55 a bɛ fondement ko GSP 55 a bɛ boli maintenant a bɛ capacité mun ka a vidéo fana bɛ an bɛna vidéo fana bɔ ka yira aw la aw ni an bɛ jɛ ka vidéo fana lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka dɔn ka fɔ président Assimi diminen don ko fa ka terroristes ka ko bandi pewu président Assimi tɛ tulonkɛ la dɛ. Donc, on a fait un vidéo flène, on a une vidéo pour là, on a mis déjà la dernière fait. Aïe la djé. Il y a dit de la table. Maintenant, c'est que volume bala ka ɲɛfɔ aw ɲɛna y'a jigitɔ de ne mobili ni fɛn fila tɛ bɛɛ bolo dɛ maliyɛnw Assimi filɛ ka nin de san ka di Mali armée ma aw ɲɛ t'a la n'i y'a ye a bɛ ka jigin ji de la tantôt aw ɲɛ t'a la bon u bɛna bɔ ɲɔgɔn na cogo min na n b'a vidéo la teliya dɔɔni parce que vidéo ka jan dɔɔni quoi nin ye vidéo in de nin ye fɛn in de ji la tantôt a y'a lajɛ a bɛ ka fɛn yɛlɛma ka kɛ point ye cogoya min na n bɛna yɔrɔnin lasigi retour a y'a lajɛ. Les mobiles de ji la tantôt ni y'a a bɛ ji de sanfɛ a bɛ ka yɛlɛma cogo min aw n'an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka yɛlɛma ka kɛ pont de tan cogoya la aw ɲɛ t'a la voilà aw ɲɛ t'a la aw ɲɛ t'a la voilà. Mali filɛ ka nin de sɔrɔ tantôt aw bɛ ɲɛ bɛ na dɛ bon Mali de filɛ ka nin sɔrɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi nin bɛ Mali bolo bi aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ nin y'a vidéo de tantôt k'a fɔ ko ba ko n bɛ fɛ ka taa terroristes kɛlɛ ko terroristes ye ba tigɛ wa u bɛ nin mobili jigin ji la dɔrɔn an ka mobili bɛ boli a sanfɛ ka ba tigɛ ka taa fɔ ba fan dɔ in na a bɛ se ka kɛ pont ye a bɛ se ka kɛ bateau fana ye a bɛ mobiliw ta ka bateau ba fana tigɛ n'a ye n'a ka d'an ye fana a bɛ yɛlɛma ka kɛ pont fana ye mobiliw bɛ boli a sanfɛ ka taa fo ba fan dɔ in na président Assimi filɛ ka nin baara ɲumanba in de kɛ aw yɛrɛ ka vidéo in lajɛ tantôt voilà a bɛ fɔ nin ma ko GSP 55 aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ. Voilà. Bon, u bɛna mobiliw fana yɛlɛ a sanfɛ minnu yɔrɔ yira aw la an b'a la taa ɲɛfɛ dɔɔni aw ɲɛ t'a la ni ye mobiliw de ye a sanfɛ tantôt aw ɲɛ t'a la aw ɲɛ t'a la n'i y'a ye ka mobiliw de ta tantôt aw ɲɛ t'a la aw ɲɛ tɛ camion n'a sanfɛ
i bɛ se ka mobili baden yɛlɛ a sanfɛ a bɛ ba tigɛ ni mobiliw ye a bɛ fɔ nin fɛn de ma ko GSP 55 a photo filɛ nin i bɛ se ka mobili caman yɛlɛ a sanfɛ ka ba tigɛ n'a ye n'a ka di ye fana i b'a kɛ pɔn fana ye donc Mali filɛ ka fɛnba de sɔrɔ tan Mali ye fɛn mun sɔrɔ nin tɛ Afrique jamana caman bolo dɛ bon on dit merci le bon Dieu an ka transition an ka soutenir an kana décourager an ka dɔ fara courage kan toujours maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an tilala ka bɔ information jumɛn de kan tuguni an bɔra kalama k'a fɔ ko président Assimi ye miliyari 6 de di mɔgɔ minnu ka mɔgɔw fɛngɛ muso furuyatɔ minnu cɛw sara président Assimi filɛ ka miliyari 6 de ta ka d'u ma an bɛ président Assimi fo maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an bɛna don video phase sabanan kɔnɔ o ye yɔrɔ jumɛn ye ka yira aw la an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko Mopti ko site d'or dɔ ko découverte kɛra fɛngɛ la maliyɛnw aw b'a dɔn bonne nouvelle kura mun fana bɛ yen tuguni yan ko sanu dingɛ kɔrɔ dɔ yira Tawudeni ne m'a fana ko Mali bɛɛ ni Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Burukina ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ walahi faransaw bɛna baarakɛdenya kɛ Burukina u bɛna baarakɛdenya kɛ Mali la a y'a lajɛ mun sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la maliyɛnw aw bɛna nisɔndiya kosɛbɛ dɛ donc nin ye information telimani dɔ ye an ye mun sɔrɔ ko Mali Tawudeni grosse découverte d'un site d'or dans la commune rurale de Al-Hank. Joint au téléphone, le maire me confirme que sa commune sera ouverte à tous les Maliens qui souhaitent venir travailler. Il ajoute que c'est une découverte pour tout le Mali. Sanu de yera Mali Nord la, Tawudeni Marala. Tawudeni maire na gouverneur ko Malien fait Mali dugu la. Ko ne bɛ fɛ ka taa sanu bɔ la k'i ka taa Mali Nord la ko sanu bɔ yɔrɔ in k'a dayɛlɛ n'o Malien den bɛɛ lajɛlen ye. Ala bɛ ka hɛrɛba de kɛ an ye. An b'a deli Malien bɛɛ fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka sabali an ka transition in dɛmɛ an b'a deli Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka dugawu don transition in ye Mali chrétienw Mali somaw Mali donsow Mali mɔgɔba bɛɛ lajɛlen Mali chrétienw ani karamɔgɔba bɛɛ an bɛ bɛɛ fo bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ Buye Ayidara fo an bɛ Usumani Seri Marani Ayidara fo an bɛ Sherif Chef Tiyame Ayidara kabako fura tigi ale ka fura in Maliyɛnw n'i y'a ta a bɛ jabɛti ban a bɛ kɔnɔdimi ban a bɛ ɛrɛndimi ban a tɔgɔ de ko Sherif Chef Tiyame Ayidara a ka numéro 78 78 0303 donc Maliyɛnw aw bɛɛ lajɛlen y'a ye Mali ye sanubɔ yɔrɔ kura de sɔrɔ sisan nɔ vraiment que Dieu aide le Mali hali bi an ka dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen Maliyɛnw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an ye mun fɔ aw ɲɛna an b'a fɔ an ɲɛna Segu Tunkara ye bonyaba de sɔrɔ a nalen fɛn an bɛ Burukina bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ tuguni ne Segu Tunkara nana Burukina nɔ n ye bonya sugu bɛɛ sɔrɔ Maliyɛnw Burukina bɛɛw ye n kunbɛn n bɛ Burukina bɛɛw fo vraiment a kɛra bonya dan ye u ye n b'u ka télévision nationale la Burukina télévision so fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ ye ne ka intervention bɔ a kelen yɛrɛ fila an bɛn'o yira aw la aw ni an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. À la place de la nation de Ouagadougou ce vendredi, le collectif des leaders panafricains sonne une fois de plus le rassemblement. Le capitaine est devenu général. Il n'est plus capitaine, il est devenu général aujourd'hui. Un rassemblement appelé à l'unité africaine. Ne Segu Tunkara ka intervention yɔrɔ fan fila ye donc k'a fɔ an ɲɛna hali bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ni Burukina ani Guinée u bɛɛ de ye jamana kelen ye an bɛ président Assimi fo vraiment n'i y'a ye nin bɛɛ daminɛna président Assimi de fɔlɔ y'a daminɛ que Dieu bénisse le maréchal Assimi Maliyɛnw an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma information telimani tun bɛ yen k'a fɔ an ɲɛna yanni n ka da ka sunɔgɔ parce que an b'a dɔn dugu jɛra dɔɔni yan nɔ donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ka courage ta an ka transition in dɛmɛ dans la sincérité mun tun bɛ ne bolo k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna bi vraiment o de tun ye nin yɔrɔ ye Ala bɛ ka hɛrɛ di Mali ma bi walahi Maliyɛnw an kana sigi an ka continuer toujours ne Segu Tunkara n ye bonya sugu bɛɛ sɔrɔ n nalen Burukina yan nɔ n bɛ se ka yɔrɔ kelen bɔ k'o yira aw la aw n'an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc Burukinabew ye bonya kɛ yen dɛ a filɛ nin ye n bɛna yɔrɔ bɔ ka yira aw la aw n'an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. La solidarité entre Africains. Aujourd'hui, nous sommes tous burkinabés. Nous allons vraiment encourager et nous sommes aux côtés de nos frères, nos sœurs burkinabés pour que cette transition puisse aller jusqu'au bout afin d'amener des changements que Thomas Sankara rêvait avant sa mort. Le collectif des leaders. Donc Maliyɛnw bɛɛ lajɛlen nin ye vraiment nin bɔra Burukina télévision so de la nin ye bonyaba de ye ne ma nin ye bonyaba de président Assimi ma nin ye bonyaba de Maliyɛnw ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n b'a fɔ activistes ɲɛna an ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan
ne kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan ala bɛ i sankɔrɔta ala bɛ kunkɔrɔta di ma ala ka kunkɔrɔta di an bɛɛ lajɛlen ma vraiment que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Ciao ciao.